ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen na. Fɛn fɛn sen se nin kɛnɛ sanuman in kan, an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye, ka laban ni ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛɛ ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka seko ye, n'o ye Cheikh Ali Badara Sangare. Alhamdulillah, i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na, karamɔgɔ ye layidu min ta yan k'a fɔ san o san a bɛna sanayɛlɛ wajulu kɛ nin dugu in na, n'o ye Ɲanadugu Sirakɔrɔ ye. Ni Ala sɔnna, an b'o kɛnɛ de kan bi, karamɔgɔ ka layidu dafa kɛnɛ. Nin ye seereya ye an kalandenw ɲɛ, nin ye seereya ye lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ layidu ka gɛlɛn Ala bolo. Karamɔgɔ de y'o yira anw na sisan. Adamaden, n'i ye fɛn fɛn layidu ta k'i k'i jija i ka bɔ a sira fɛ, layidu ka gɛlɛn. O tuma an y'a dɔn an karamɔgɔ tiɲɛtigi don, wa fana layidutigi don. Nin kɛnɛ in dɔrɔn tɛ, karamɔgɔ ye layidu ta dugu o dugu la, walima a ye layidu ta jamana o jamana kan, walahi karamɔgɔ b'a layidu dafa i n'a fɔ a bɛ ka dafa cogo min na. Salon nin wagati y'a sɔrɔ bɛɛ diminen don k'a fɔ ko wajulu in bɔra a ma k'a sababu kɛ banako ye. Alhamdulilayi, banako hali n'a ma ban, an b'a fɔ a ka nɔgɔn an fɛ yan nɔ sisan. Yarabi, an bɛ Ala deli, Ala k'an kisi ka bɔ bana jugu in tɔɔrɔ ma. O tuma k'an karamɔgɔ fo k'a yira aw la, karamɔgɔ bɛ ka nin min kɛ nin ye, an yɛrɛw kalantɔla de ye fɛn dɔ la. Karamɔgɔ bɛ an ka banaw furakɛ dɛ, i b'a fɛ o, i t'a fɛ o, walahi a y'a dɔn karamɔgɔ bɛ ka banaw furakɛ. Dɔnni bana, kunfinya bana, ani an yɛrɛw ka bana minnu bɛ an farikolo la, ani jugu. N'i sigi b'i karamɔgɔ kɛrɛfɛ, i b'a dɔn co a bɛ baara la diɲɛ kɔnɔ. A bɛ min fɔ wajulu la, a b'o kelen de fɔ mɔgɔw ye banaw la, ka adamadenw ka bana kɛnɛya fi sabilillah. Jɔnni bɛ wari di 20, 100, 10? Mɛ e ye san 3 kɛ bana na, karamɔgɔ y'i ka bana furakɛ, an ka kɛ kalo 1, e ka dilen 100, 200, bɛɛ b'a dɔn t'o sara ye. O tuma a bɛ ka min kɛ Ala yɛrɛ kama, dan foyi t'a la. An ka dɔn a silamɛw, ne t'a dɔn fiyewu ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka nin karamɔgɔ kɛlɛ tugun. Mɔgɔ min ye Ala ta fɔ aw ɲɛna, mɔgɔ min bɛ ka aw dabali, minnu bɛ ka aw juguya k'a fɔ a ye bɛn, an ɲɔgɔn minɛ, ka tila ka taa juguya o la anw fɛ yan Banikɔ. Fɛn min bɔra an yɛrɛw la ka kɛ an dɔ ye, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, i bɛ taa ye hakiliw man ɲi, hakiliw man ɲi dɛ. K'a fɔ an den don, o ye kuma wɛrɛ de ye. Adamaden, ni fɛn min bɔr'i la n'a ka bon k'a fɛ, n'i ma k'a fɛ, walahi i b'a taatɔla ye f'i ka sa, tɛ se k'a dabila. Karamɔgɔ dɔw tɛmɛna, an y'olu kɛlɛ ka ko bɛɛ kɛ, mɛ bi bɛɛ bɛ ka girin olu nɔfɛ, hali u tɛna bɔ kɔ. N'an y'a sɔrɔ, an b'a ta k'an mago ɲɛ n'a ye. Mɛ Ala ye min di anw ma, an wolola an t'o fɛ fiyewu. Mɔgɔ min nana ka na anw kɛnɛya, k'an ka banaw ban pewu, k'a fɔ a ye bɛn, mɔgɔ min bɛ bɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ bi, a o tigi kan k'a bonya dɛ. Ne b'a ɲini bɛɛ fɛ, lamɛnbaga o lamɛnbaga bɛ yan, fɛn fɛn tulo b'anw na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye kɛ karamɔgɔ fɛ. Walahi karamɔgɔ tɛ aw jugu ye, aw jugu tɛ dɛ. K'a ɲini aw fɛ, a ye kɛ karamɔgɔ fɛ. N'i sigi bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ, i b'a dɔn a bɛ baara de la diɲɛ kɔnɔ. N b'o de fɔ a ɲɛna, a bɛ ka min fɔ wajulu tabali la, o dɔrɔn tɛ dɛ. A bɛ ka min mɔgɔw furakɛli min kɛ, dan foyi t'a la. An bɛ Ala deli, Ala k'a faamu ko ɲuman d'aw ma kira Muhamadu Mustafa kama, sɔlɔ ala nabi. Waati min tun b'an bolo banna. Haza, salamu alaikum wa rahmatullah. Jamaatul muslimuna wal muslimat. Balima asilamɛw, an bɛ aw fo ni alisilamɛya folikan ye, n'o ye kisi folikan ye. Folikan kelen min n'i y'a fɔ, baraji 10 bɛ sɛbɛn i ɲɛ. N'i fana y'a laminɛ, baraji 10 bɛ sɛbɛn i ye. An bɛ aw fo ni o ye ka aw waleɲuman dɔn. Alhamdulilayi, o ye kuma di a ka kalanden ma. O ye kalanden jumɛn ye? N'o ye Ali Badara Sangare bɛnkɛ den ye, ka bɔ Dugunikɔrɔ, Musa Mariko Sokura la. An bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn. Alhamdulilayi, an bɛ kuma fɛn min kan kosɛbɛ, an bɛ kuma fɛn na pour que an ka se k'an cɛsiri k'a fɔ de baara min bɛ an bolo k'a si dɔn. Jama min nana k'a daminɛ cɛ la fɔ muso, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Yarabi, an ɲuman nana, hali bi Ala ka an ɲuman segin. An bɛ segin o kan hali bi. An numan nana hali bi, Ala k'an numan segin. Nɛgɛw ka asidan, Ala ka an bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ, cɛ ani muso, Ala ka bɛɛ lakisi ya Rabbi. Sira juguw la boli ya Rabbi, Ala ka an kisi a kasara bɛɛ lajɛlen ma. Su kɔnɔla fililen, ka su kɛ i kunfɛ i fililen, Ala ka an kisi o ma. Ɔ nka alhamdulilayi, an b'o kɛ fɛn jumɛn ɲɔfɛ? An de b'o kɛ Ala de ɲɔfɛ. Donc n'an ye o kɛ an nakun nɔfɛ, alhamdulilayi, n'an m'a minɛ ni fila fila ye, f'an y'a minɛ ni Ala ko ye, a bɛ ku an fɛ. N'i y'a lajɛ k'a daminɛ depuis lansara waati in na, mɔgɔw bɛ boli la ka na cogo min na, u bɛ boli la ka na ten. Ni wari ɲini don, an dun b'an ko an k'anw tɛna se wari mɔ yan, nka an nana Ala ko ni alikani de la. Ɔ donc k'a fɔ nabaa bɛɛ lajɛlen ɲɛna, mɔgɔ ye fɛn jumɛn na, cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, an bɛ o fɔ k'o gɛlɛya aw de ɲɛ, parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i se da i kun ka bɔ yɔrɔ jan la ka na waajulikɛyɔrɔ la, an b'a fɔ ko alihamudulilayi, i ka baraji dafalen kan ka sɔrɔ, parce que a b'a yira i nana wajibila min nɔfɛ, o wajibila de b'i sira kan, o ka surun Ala la, o ye kira fana fɛ. Alihamudulilayi, ni e yɛrɛ b'o fɛ, Ala yɛrɛ na k'i fɛ, i na don alijinɛ kɔnɔ. O ye nakun belebele ye. Ni mɔgɔ min nakun kɛra, alihamudulilayi, an b'i fo. Wajuli ɲɔfɛ taa, wajuli ɲɔfɛ sɛgɛ, wajuli ɲɔfɛ kɔngɔ, wajuli ɲɔfɛ sunɔgɔbaliya, kabi mɔgɔ se yɔrɔ la, yɔrɔ min i ma sigi ni yɔrɔ min ye, n'o ye alikiyama jɔ don dayɔrɔ ɲuman na, sigiyɔrɔ ɲuman, Ala b'o di an ma, Ala k'o di. Ɔ donc o la, aw mun ye a ka sɛgɛnw k'u ka bɔ yɔrɔ janw na, an bɛ aw tanu kosɛbɛ koyi. N'i y'a ye ale yɛrɛ ye wajulikɛla ye, an mun bɛ nana kɔrɔla de fa, aw kana jate ko dɔrɔmɛ tɛ a bolo ka na. Mɛ n'i yɛrɛ se fana ma se ka na i ka bolifɛn n'i ka nɛgɛso ni moto la, ni sanɲɛ ma sɔrɔ, alihamudulilayi, i ka ŋɛɲɛ ɲuman bila ka na. Ɔ n'i yɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, n'i ma se i farikolo ladonni ka na, n'i farikolo yɛrɛ fan ma yan sɔrɔ, i b'i ka nafolo ci. Donc hali bi nin bɛɛ ye jihadi ye, a y'a hakili to a la, parce que anw tɛ wajulikɛla fɛ. A bɛna fɛn jumɛn fɔ anw ɲɛna? O ye anw ɲɔgɔn bilenman ni a finman de ye, ale bi fɔ. Wa n'i fana kɛra kiiritigɛla ye k'e ka mɔgɔ fila ka kiiri tigɛ ko bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya e kɔrɔ, donc i ti tiɲɛ fɔla ye dɛ. N'anw y'an sen fila da a kun k'an bɛna Ali Badara Sangare lamɛn, a bɛ ka kuma min fɔ, a kana fɔ ko a donna da dɛ, a y'an ɲɔgɔn de ka di fa jogo nin de ka fɔ de. Wa n'i jogo ma furakɛ, i fana tɛna se ka kɛ silamɛ ye. Donc an bɛ mɔgɔw de fo. Fɛn min bɛ fɔ an ma, a y'a ku. Ni aw bɛ se ka min bila, a y'o bila koyi. N'a yɛrɛ tɛ se ka min bila, a ye Ala deli hali bi, Ala k'a fara jogo ɲumanw kan. Mɔgɔw tɛmɛna fɔlɔ fɔlɔ, hali misiri weleli dugu kɔnɔ, o tun ye baara ye. Mɛ bi an min si ka wajibi lamɛn an ka telefɔniw na, an min si ka misiri caman wele k'a mɛn depuis tile ma bi fo ka taa se fayiri ma, maa si tɛ sɔsɔ, maa si tɛ ɲininka. Ɔ nka o ma se ka anw kɛ silamɛ ye koyi. Donc o la, an b'a lajɛ k'a fɔ de, kuma ɲuman min bɛ fɔ an ye wajulikɛyɔrɔ la, an k'o minɛ ni barika ye k'an nafa don o la. Bɔn aw mun yɛrɛ ye ni aw tɛna kɔrɔna tɛ aw bolo, kitabu tɛ aw bolo, foyi foyi tɛ aw bolo, aw ka baraji sɔrɔ ni aw donna aw ka baraji la. Ɔ o de ye nin ye. N'i nana ni Ala jaabi ka ye, i b'i ka baraji sɔrɔ. Mɛ n'i nana ni ko wɛrɛ ye, fana bɛ ko wɛrɛ baraji sɔrɔ dɛ. Ala k'an kisi a kojugu ma, Ala k'an kisi a kojugu ma. Donc o la, an bɛ fɛn jumɛn fɔ kosɛbɛ? An bɛ ɲinandugu sira kɔrɔ, an bɛ a dugutigi na alimami na bugudatigi, an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn k'u ni cɛsiri. Mɛ min f'u ɲɛna k'a gɛlɛya aliko la, maa si tɛ bila bi karamɔgɔ nɔfɛ yaala la ni fɛn dɔ ma f'i ma. Wa karamɔgɔ, a y'a bila a kɔnɔ, maa wɛrɛ ti wajuli kɛ bi k'e kɛ jamatigi ye. Ne ma fɔ k'i ni wɔkulɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ, k'i ni samoroni bɛ ɲɔgɔn fɛ, i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ, kana olu jate. Wa aw mun min yaala n'a b'a ka baaraw bila ka tugu karamɔgɔ ninnu na, a y'a hakili to a yɛrɛ la, kuma min fɔ fɔ a kana mɛn. An balimaw, an bɛ Sirakɔrɔ, Ɲananugu Sirakɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo ka laban k'an ka karamɔgɔ nin fana fo k'a fɔ ko Ala k'a mɛn an bolo, parce que anw ɲɔ don. Ni anw kɛra a fɛ, kɛnɛ bɛ dayɛlɛ an ye. Mɛ n'an banna a la, an bɛ ban an yɛrɛ la, wa a fana b'a ka kɛnɛ dayɛlɛ. Ala sago aw sago. N balimaw, dakuruɲɛ damadɔ tun b'an fɛ, o ye nin ye. Hakɛto b'aw kan. Sɔlila rasulu. Asalamu aleykum. Aleykum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ila yawmi din amin. O la n'an bɔra yen sa, an bɛ alisilamɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn. Fɛn o fɛn nana hɛrɛ la, yarabi Ala ka segin bɛɛ ɲuman ye hɛrɛ la. Kɛnɛ Ala k'a sigi hɛrɛ la, Ala k'a wuli hɛrɛ la, Ala kana baasi foyi kɛ k'an sɔrɔ. Ni kira n'a so bonya sɔla rasul karim. O la n'an bɔra yen, ne ka weleda ye min ye, o ye ka ɲɛsin Banikɔkaw ma. Ala ye hɛrɛba de kɛ Banikɔkaw ye ni a y'a faamu ni faamuyali hakili. Ala ye karamɔgɔ nɔgɔya aw ma. Ala bɛ se ka karamɔgɔ nɔgɔya mɔgɔw ma, nka a tɛ kɛ tiɲɛtigi ye. Nka Ala ye karamɔgɔ nɔgɔya aw ma, karamɔgɔ tiɲɛtigi min bɛ tiɲɛ kan. Mɔgɔ bɛ se ka kɛ tiɲɛ kan, nka yɔrɔ dɔ b'i jɛ. Nka ne ma jɛ yɔrɔ ye nin karamɔgɔ in na o. Ne ma jɛ yɔrɔ ye nin karamɔgɔ in na. Karamɔgɔ yɛrɛ bɛ tiɲɛ kan, a ka denbaya bɛ tiɲɛ kan, musow ni denw olu bɛ tiɲɛ kan. Kalanden minnu tugula kɔ, a ma foyi yira olu la ko tiɲɛ. Ni min bɛ ne fɛ, kɛ tiɲɛ fɛ. Kalandenw b'a kɔ o tiɲɛ de la. N'i tɛ tiɲɛ fɛ, i b'a bila nin tɛ, ale ta tɛ yɛlɛma dɛ. Ala ye aw sɔn karamɔgɔ de la. Aw kun bɛ tiɲɛtigiw de ye, olu bɛ ka bɔ tele la. A dɔw ye tiɲɛtigi ye, a dɔw tɛ tiɲɛtigi ye. A bɛ t'u ɲini fɔ baw kɔ, kɔw kɔfɛ, a b'u ɲini yen de ka taa a ka ajuw la o fɛ. Nka Ala sɔnna ka belebele dɔ nɔgɔya aw ma min ye tiɲɛtigi ye. Karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ, n'i y'a ye n y'a fɔ, nka a bɛ se ka dɔw ye olu yɛrɛ tɛ tiɲɛtigi ye. Karamɔgɔ dɔw bɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔw la, nka u bɛ ɲinɛ o bɔyɔrɔ kɔ. O la o bɔyɔrɔ mɔgɔw olu bɛ ba la k'a sababuya kɛ ko sabu a m'a kɔfilɛ an na. Nka Ala ye nin de nɔgɔya aw ye k'a kɛ tiɲɛtigi ye, a tilala k'a kɔfilɛ aw la. Karamɔgɔ bɛ bɔ yan ka taa fɔ kɔkan jamanaw la, Europe ninnu na, a ti jamana, a ti yɔrɔ wɛrɛ fɔ, a ti maloya n'a faso ye. A bɛ fɔ ko ale bɔra Banikɔ de. A bɛ Banikɔ de ko fɔ. Banikɔ tɔgɔ dɔnna Europe ninnu bɛɛ la. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ kami Ala k'u da, u ma Banikɔ tɔgɔ mɛn fɔlɔ. Nka karamɔgɔ mana taa Europe, a bɛ Banikɔ de fɔ. A bɛ farafinna jamana ninnu kɔnɔ, a bɛ ka Banikɔ de ko fɔ. Nka Banikɔkaw ma se ka kɛlɛba wɛrɛ dɔw yɛrɛ la n'o cɛ kelen tɛ. Mali arafu a t'aw ye. N'an ma tugu nin kɔ, bilahi, ni fɛn o fɛn fatula, a bɛ Ala sɔrɔ yen. Maa o maa ma tugu nin kɔ, bilahi, kɛnɛkanko de don. I bɛ maloya k'i lebu k'i ta tiɲɛ yanni ka se lahara. I bɛ sa ka tila ka taa jahanama kɔnɔ. K'ale di na fili abada. Bari aw ta tɛ ko an ma tiɲɛ mɛn ye dɛ. Tiɲɛ de fɔra an ɲɛna a banna na. O jahanama ka jugu jahanama bɛɛ ye. Ala y'aw sɔn k'a sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn ka dɔ bɔ aw la. A kana taa ɲini kɔ kɔfɛ bilen, a kana taa ɲini ba kɔfɛ bilen. K'a di aw ma yan. Ni min b'a fɛ sa, e bɛ wuli. Ni min bɛ tiɲɛ fɛ, i bɛ wuli, i bɛ tugu a kɔ. A ka dɔn dɔnnibaa tiɲɛtigi kanuni, i bɔnna maa 70 ni kɔ, o de bɛ kisi o kama. N ko lahara don, Ala tellement que a bɛ gɛlɛya Ala t'i fɛ. Mamadu mandenw minnu dala Mamadu kanu kosɔn, tellement que a t'i fɛ u ka jɛni, Ala bɛ u ɲininka de. Aw ma dɔnnibaa si ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, dɔnnibaa tiɲɛtigi a kan ka tugu min kɔ, aw m'o dɔnnibaa ye. Ni a sɔrɔla ko i ye dɔnnibaa dɔ ye ko min ye tiɲɛtigi ye, Ala bɛ yafa i ma o kama ko sabu ko e tugula tiɲɛtigi kɔ. O la Ala y'o tiɲɛtigi de nɔgɔya aw ye. Alhamdulilayi, waati min kun dila an ma, o banna quoi. O la an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sigi wɔɔrɔ yira an na. Ala ka kɛnɛ kun cɛ hɛrɛ la. Salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ foli lase nabaga cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen ma. K'aw bɛɛ lajɛlen don kira maloya fɛn min ma natɔlɔ ma sɔrɔ, yarabi ya ma Ala kɔnɔ an taatɔlɔ ma sɔrɔ. An bɛ jɛ ka bɛɛ lajɛlen kalifa Ala subhanahu wa ta'ala la nin dugu belebeleba in kɔnɔna na. K'a ɲini an ka karamɔgɔba in fɛ, bi su in bonya kama, Ala k'a ko yɛrɛ bonya barika kama, mɔgɔ o mɔgɔ sen sera k'i yɛrɛ siri kɛnɛ kan yan nɔ, an bɛɛ lajɛlen ka na hɛrɛ la ka taa ka sigi hɛrɛ ani baden la. O ko tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, an bɛ su in min na, ni su in ye sanyɛlɛ su ye, su in ye suba de ye. An b'a ɲini an baden alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, cɛ ani muso, an ka su in bonya ɲini, an ka a dɔn. Komi n'a fɔ an ka karamɔgɔbaw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na, n'o ye sanayɛlɛ su ye. Sanayɛlɛ su ye bonya su de ye, sanayɛlɛ su ye nɔɔrɔ su de ye, sanayɛlɛ su ye barikada su de ye, sanayɛlɛ su ye taarɛ su de ye. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka yafa ɲɔgɔn ma bi su in na bonya barika kama. Cɛ ka yafa i furumuso ma, furumuso fana ka yafa i furukɛ ma bi su in na bonya kama. Jamakulu fɛn fɛn bɛ yan nɔ, bɛɛ lajɛlen ka yafa i kɛrɛfɛ maa ma su in na bonya kama. Bi su in na ye suba de ye. O kɔ tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, an b'an ka karamɔgɔba min ka kɛnɛ kan yan nɔ, n'o y'an ka kayidi ye, n'o ye Baji Jabali. Sangare. N'o ye Badara Saja ye. Sangare. Aa, mɔgɔw kulela, ale ka ko tɛ se ka fɔ ka ban. Ale ka ko bɛ miiri dusukun de la. Balimakɛw, an bɛ min fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna, an ka Badara ale, an k'a minɛ an bolo fila la. An k'a minɛ an bolo fila la. Walahi, ni mɔgɔ min tora Badara ko la kɔfɛ, i tora baji kɔnɔ, Baji Jabali, i tor'o kɔnɔ. Ni mɔgɔ min ye Badara minɛ i bolo fila la, i yɛlɛla sanfɛ. Badara ale ye munuba de ye. Mɔgɔ t'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ se ka munuba dɔn. Munuba ye fɛn dɔ de ye, etereka de don, ka Nabila Nuhu ka kunu, a bɛ f'o ma ko munuba de ye etereka la. O kununba in, o nalen waati min na, mɔgɔ minnu donna a kɔnɔ, olu kisira, minnu banna ka don a kɔnɔ, olu tora. Badara ale toro jira anw Banikɔkaw de mɔ yan nɔ. Munuba nalen de don, Baji Jabali. N'i nana, i bɛ dɔ min a na, i b'i ko, i b'i ka finiw ko, ka tila ka dɔ ta ka da i kun ka taa n'a ye, k'a tɔ to yen. O de ye Badara Saja ye. Banikɔkaw, an ka hasidiya ni juguya ni ɲɛngoya dabila, an ka dugu cɛ in kɔ. A nana min jira an na, o ye kɛnɛkanta de ye. Badara ko yɛrɛ, n'i ko k'i b'a fɔ ka taa s'a dan la, i tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Mɛ an bɛ min kɔni ɲini an baden alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, n'o ye su in na bonya ye, an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ bi su in na bonya yɛrɛ barika kama, ka bɛɛ lajɛlen don kira mandon na. An b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ, fɛn fɛn kɔni ma an natɔla ma sɔrɔ, o kana an si taatɔla ma sɔrɔ. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam tasliman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karamɔgɔ tiɲɛtigi ani karamɔgɔ baarakɛla, Ala sɔnna k'anw n'o tile bɛɛ, an kan ka Ala tanu ni o ye, ka dugawu don kɛ jama ye. Anw ɲuman nana, Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲuman segin. O kɔfɛ, Banikɔkaw, ne bɛna wele min da aw ɲɛ su in na, o ye nin karamɔgɔ belebele in, a tɔgɔ tiɲɛnen don Banikɔka fɛ, a faso fɛ, k'a lagosi. Mɛ an karamɔgɔ dɔ ka kuma kɔnɔ bɔra k'a fɔ sisan, kɔfɛ jamana fara Mali kɔnɔna kan, a b'a bolo kɔrɔta n'a faso ye. Mɔgɔ wɛrɛ ma k'o tɔ tiɲɛbaa n'o lagosibaa ye, n'o faso kelen mɔgɔw tɛ. An ka ɲi k'a lajɛ ka karamɔgɔ mɛn an bolo fila la. Hali n'i ma minɛ dɔ wɛrɛ la, a ye faso kanu ka laban ka baara kɛ faso kɔnɔ pour que faso na se ka jɔ, ka laban ka kuma fasodenw fɛ ni tiɲɛ ni laadiriya ni danaya ye. Hali n'an ma minɛ dɔ wɛrɛ la, an k'a minɛ an bolo fila la, o de kama. O mɛ toujours i b'a sɔrɔ bi k'a lagosi ko karamɔgɔ ta tɛ waajuli ye, a jama ɲinina don, a mɔgɔ ɲinina don, a wari ɲinina don, olu t'a kalama. Sani mɔgɔ ka mɔgɔ lagosi k'a tɔgɔ tiɲɛ, gɛrɛ a la i k'a dɔn fɔlɔ. N'i gɛrɛla la, n'i y'a dɔn, o tuma n'i ye mun n'a la, i bɛ se ka t'o fɔ. E ma gɛrɛ mɔgɔ la, i m'a ɲini k'a dɔn k'e bɛ taa fɛn fɔ, aa, i na nkalon tigɛ yɔrɔ dɛ. O tuma u bɛ ka n karamɔgɔ tɔɔrɔ k'a tɔɲɔ ka laban k'a lagosi. O tuma Banikɔkaw, an bɛ mun ɲini an fɛ, n'a y'a dɔn k'a tɛ se karamɔgɔ in minɛ, a y'a to yen. An minnu dara a la, an b'a minɛ, mɛ a y'a lagosili to yen. Ɲɛnamaya in kɔnɔ, an b'an bolo kɔrɔta nin karamɔgɔ in ye, parce que karamɔgɔ bɛ fɛn dɔ fɔ n'a jogo ma yala, a bɛ tigɛ a rɔ. Mɛ walahi, an kɛlen ka karamɔgɔ in dɔn, an b'a ka so su ni tile, an ma jogojuguya foyi y'a ka denbaya la, kuma t'a yɛrɛ ma. O kuma ma lagosi yɔrɔ ye a la, juguw de ka ɲɛ. O tuma ni juguw y'o fɔ, a to a yɛrɛ mɔ, a tɛ se ka foyi ba la. Bamananw b'a fɔ ten ko ni latigɛ sokɛ ser'i mɔ, k'i ka busan don a la, a ka dɔ fara a sennɔ kan. Sinon n'i y'i jɔ a ɲɛ, a b'i tan k'a bin, a ɲɛ t'i la yɛrɛ. O tuma o badara ko ye. Banikɔkaw, a ye sabali, sani an bɛna nimisa don dɔ, o nafa ka dɔgɔ dɛ, sabu an b'a lagosi k'a tɔɔrɔ tiɲɛ bi. Don dɔ an de bɛna sigi ka nimisa, sabu ko hali n'an kun y'a dɔn, bon, o nafa de ka dɔgɔ. Donc ni kun y'an ka laseli ye. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Sali fɔma ka bɔ Fuga. N'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Foli kɔfɛ, an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi su in na, an bɛ Ɲanadugu Sirakɔrɔ balo bugudaw la. Nabaga cɛman ni musomanw, foli bɛ ɲɛsin olu de ma. Hakili la, mɔgɔ caman se sababu ya su in na, o de ye an ka karamɔgɔ ye layidu min ta ni bugudalamɔgɔw ye, o layidu dafa don. Karamɔgɔ magɛn don ka n'a dɛmɛ o baara in na. An bi o cɛ n'a musow fo, olu waleɲuman dɔn, olu barika da. Mɔgɔ min bɔra yɔrɔ jan ka na su in na, an b'u fo u ni cɛsiri. K'u bɛ baara min na, u ka dɔ fara a kan, u kana saliya. U k'a dɔn karamɔgɔ y'u ye nin kɛnɛ in kan, o u ka baraji dafalen don. N'i nana nin kɛnɛ in kan, hali ni karamɔgɔ ma ɲɔgɔn ye ka foli kɛ da la, Ala min bɛ yen n'o ɲɛ b'an bɛɛ la, o b'i ka sara kɛ. E min sɔnna k'i ka nɛgɛso ta ka bugudaw bila ka na, cɛkɔrɔbaw bɛ yan, olu ye kulo hakɛ dɔ boli nɛgɛso la. N'i ye denmisɛnninw ci bi k'u k'a boli, u ti sɔn. Mɛ cɛkɔrɔba ninnu y'o kɛ mun kama? An b'a fɔ ko Ala ko, nka mɔgɔ ko yɛrɛ ɲalen de nana ni Ala ko y'a la, sabula u y'a boli u den fila min nɔfɛ, u y'a boli u mɔden fila min nɔfɛ, u ye o bila fɛn bɛɛ de sanfɛ. U y'a bila fɛn bɛɛ sanfɛ ni mun ye? N'a ka Ala ko, n'a ka cɛsiri, n'a ka mɔgɔya ye. Sabu karamɔgɔ min bɛ yen ni n'a jɛra, a bɛ mɔgɔya yɛrɛ da to i la jango ka se Ala ko ma. N'a bɔra mɔgɔya yɛrɛ page kan ka n'a jɔ, i b'a ye karamɔgɔ yɛrɛ b'a da to i la. Belebele. Hali bɔ i ka so ka na baro kɛ n ka so, karamɔgɔ b'o da to anw na. Kuma tɛ Ala ko ɲɛfɔli yɛrɛ dama ma. Ɔ, cɛkɔrɔba ninnu de bolila o karamɔgɔ ka mɔgɔya kama. Donc an b'i nabagaw fo, olu mun sɔnna ka bɔ yɔrɔ jan. Karamɔgɔ yɛrɛ bɛnnakaw bi yan, Dugunikɔrɔkaw, foli bɛ ɲɛsin olu ma. Olu fana sɔnna k'a dɔn nin y'an balimamuso den ye. Normalement la, bɛnden de ka kan ka boli sanga ni waati ka bɛnkɛw sɛgɛrɛ, nka bɛnkɛ yɛrɛ ka boli ka bɛnden sɛgɛrɛ, o tɛ bɛnden gansan ye. Olu mun sɔnna k'o kɛ anw ye, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka taama na, k'Ala k'u sara u ka taama na. O kɔfɛ, dugu caman bɛ yan, an da sera minnu ma, an da ma se minnu ma, olu bɛ ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an ka cɛkɔrɔba ni o ye Iburama Danbɛlɛ ka bɔ Mangorotu la, a n'a ka danbɛlakaya bɛɛ, an b'a fo nin kɛnɛ in kan, sabula a kɛra an ka karamɔgɔ fɛ kosɛbɛ, wa a ka denbaya y'an ka karamɔgɔ kanu, wa a ye karamɔgɔ dɛmɛ k'a bonya. Sabu an y'o fɔ waati tɛmɛnen na, karamɔgɔ ye mɔlu min k'a faso la, Burama n'a ka denbaya bɔra ka taa karamɔgɔ kunbɛn k'a bonya. N'i bɔra ka karamɔgɔ kunbɛn sirada la, mɔgɔ wɛrɛw de b'a ye karamɔgɔ nin tiɲɛ yɛrɛ la, i y'a bila valeur la. Mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ siraba in fɛ, dɔw tɛ b'o tɛmɛ kalama yɛrɛ. Ɔ, nka mɛ Burama y'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔ in n'o man kan ko mɔgɔw ka bɔ a tɛmɛ kalama. A ma dɔw ma, a tilala ka sagajigi belebele di karamɔgɔ ma k'a ka taa o kɛ k'a ka dunanw fana. Ɔ, an b'a fo k'a barika da. O ɲɔgɔnna caman bɛ kɛnɛ in kan yan, mun bɔra dugu wɛrɛw la ka na, mun ye bonya kɛ karamɔgɔ ye, bonya dan u bɛɛ lajɛlen la. Foyi t'an bolo su in na ka aw fo nin kɛnɛ in kan. Cɛ ni muso mun sɔnna ka taama ko karamɔgɔ bɛ yan su in na dɛ, anw ti dan dɔn aw la bilahi. Yɛrɛ an bɛ taa yɔrɔ jan, an bɛ buguda min na, Adama Balo a n'a ka denbayaw, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. N'i ye olu lajɛ bi, o ye sanu ni jama de ye. N'a bɛnna an cɛ la sisan, ɲɛw bɛ sigi a kan cogo min na, sabu olu ka sɔn ka nin karamɔgɔ in bisimila, o ye kabakoba de ye. Kabako min bɛ yen, i tɛ se a dan na fiyewu. N'i ye nin karamɔgɔ in tɔgɔ tiɲɛ cogo lajɛ bi, ka tila k'a lagosi cogo lajɛ, bi k'a ye halisa mɔgɔ dɔw b'u bolo fila don o kɔrɔ, olu de kan ka fo. Ɔ, olu mun sɔnna ka karamɔgɔ bisimila u ka denbaya la yan, k'a yira karamɔgɔ la yan y'i ka so ye. Wa yan lamini mun nana fara o kan, olu bɛɛ de y'a yira karamɔgɔ i bisimila i n'an bɛ ko yan y'i ka so ye. Bon, an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn, u k'u cɛsiri. Adamana kelen bara ci an ye, aa, o y'olu lafiyalen ye. Maliw bɛɛ kɔnɔgɔnnen don sisan. Mun na? Kojugu ma kɛ dɛ, kojugu kɔnɔgɔn fana tɛ, nka anw bɛ ka fɛn min labɛn kuma caman na, san mun bɛ bɛn, anw bɛ ka fɛn min préparer su in na, n'an ko an bɛ a ɲɛfɔ, an bɛ segin dɔw ta de kan. Sinon kuma bɛɛ fɔra. An bɛ foli kɛ mɔgɔw la yanni karamɔgɔ bɛ na. O ye ka tila k'a ɲini jamakulu in fɛ, an k'an nakun dɔn. Mɔgɔ n'i y'i nakun dɔn fɛn o fɛn na, siga t'a la, i bɛ nafa sɔrɔ o la. Hali sugujɔ la, n'i m'i taakun dɔn sugu rɔ, i tɛ bɔ ni fɛn ye dɛ. F'an k'a dɔn an ye dibi boli mun kama de. O fɛn k'a dɔn ko yan kɛnɛ sigili, o ka fɛn dɔ ɲɛ e ye. Walima Mana bo ali. Wala an bɛ tila ka aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw barika da komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na an bɛ kɛnɛ mun kan bi bɛnna arabadon ma min bɛnna le 10 mars l'année 2021 an bɛ ɲanadugu sirakɔrɔ balo bugudaw la an bɛ sanayɛlɛ hokumu kɔnɔna na ɔ karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ a ɲini don a fɛ a k'a daji a ka mankanw nɛmɛ nɛmɛ an bɛna don baara kɔnɔ karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ o baara mun bolodalen don an bɛna don olu kɔnɔ o de ye ɲanadugu sirakɔrɔ dugutigilakaw olu bɛna foli kɛ walima dugutigi ka ciden o kɔfɛ alimami walima alimami ka ciden o na foli kɛ nabagaw la ka karamɔgɔ bisimila o kɔfɛ balobugu mɔgɔw olu ka wasa don mɔgɔ kelen na o ka foli kɛ jatigiw tɔgɔ la dugutigilakaw.